I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen Koro ni Bankas kalansow kɔni dayɛlɛla ko kura ye bi ntɛnɛn octobre kalo tile 3 san 2022. Balakisa Dama ale ye kalanden dɔ ye Koro, a b'o sɛbɛntiya an ye. Ne ye kalanden ɲina misali ne ye kalan kɛ 8e na ɲina ne passera ka taa 9e na n bɛ n cɛsiri ka kalan kɛ walasa n ka DEF sɔrɔ. Nin baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna ni jɔnjɔn yɛlɛli ye. Kɛnɛ in kɔnɔna na Koro préfet maire lakaw ale ni président du conseil de cercle ka fara kapo ɲɛmɔgɔw kan olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Commandant Abdoulaye Bore ale kun ye kɛnɛ kuntigi ale ye Koro préfet. Ka denmisɛnninw bilasira u ka taa ekɔli la. I y'a fɔ cogo min na lakana bɛ ka sabati dɔɔni parce que taa ni ka segin bɛ ka sabati. Donc o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ se ka dɔ fara an ka ekɔli taabolo kan, an ka kalan taabolo kan hali bi. Kalanso minnu datugulen don ka dɔw dayɛlɛ o la walasa kalan ka se ka sabati bɛɛ ka se ka taa ekɔli la. Baɲumankɛtɔnw fana ma to ko nin kɔnɛ in kɔnɔna na. Musa Fane Samake ale ye baɲumankɛtɔn dɔ ye olu bɛ kalanden dɛmɛ minnu dɛsɛlen don ani minnu bɔra u ka sigiyɔrɔ la. Donc ka fara olu kan denmisɛnnin minnu fana n'u bɛ san 8 ka taa san 12 la donc ni u ka école tiɲɛna sira la ou bien ni minnu garijɛgɛ ma se ka kɛ ka don école la an ye baara dɔ fana sigi sen kan n'a bɛ f'o ma ko centre SSAP walasa ka se k'o denmisɛnnin ninnu récupérer cogo min na ka se k'u bila ka don école la tugun ka kalan k'u kunna u lasegin ka taa école la tugun. Kalan o kɔni daminɛna ko kura ye nka b'a la baw kalanso caman olu datugulen don. Basiru Gindo ale kɔni bɔra a ka sigiyɔrɔ la lakanabaliya kama a bɛ Koro a bɛ welewele kan di ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. An ka kalanko kɔni jɔlen don dɛ comme mankan sababu y'a kɛ kalan jɔlen don. Bon an kɔni ka laɲini ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'u hakili to an ka dugu élèvedenw fana ma quoi. Bon ne bɔra yen nɔ a mɛnna à peu près 2016 comme ça mais an tɛ ka kalan kɛ a bɛ ɲini ka san 7 kɔni bɔ sisan. Salimata Sise ale ye camancɛ kalanden dɔ ye n'o ye lycée Abira Goro ye. Ne tɔgɔ ye Salimata Sise de ne bɛ lycée Abira Goro de fɔ salon ne ko lycée Mandela ne passera ka taa 11e na ne nisɔndiyalen. Lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye ka kalansow caman datugu karamɔgɔ dɔw bɛ siran ka taa kalanyɔrɔw la. Anbariba Tembeli ale ye karamɔgɔw ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye. An kalanko an kɔni y'a daminɛ i y'a fɔ cogo min gɛlɛyaba de b'an kan n'i y'a lajɛ lakana sira la an kɔni ye ekɔli caman dayɛlɛ nka hali bi a b'an kɔnɔ minnu datugulen don k'a bɛɛ dayɛlɛ nka gɛlɛya b'an kan dɛ lakanako insécurité barika bonyani don yɛrɛ de mais dɔɔni ni Ala sɔnna n'an farala ɲɔgɔn kan an na se ka dayɛlɛ. Bɛɛ lajɛlen kɔni jigi b'a kan lakana u ka se ka na denmisɛnninw ka se k'u ka hakɛya sɔrɔ n'o ye kalan ye. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.